a bɛɛ nana kɛnɛ in kan mun kama i y'a faamu a bala denmisɛnw u ye wale min n'a y'a daminɛ nin ye n'o de ye k'a fɔ ko anw yɛrɛ de b'a fɛ sa dugu in ka se ka lafiya n'o ye Sebenikɔrɔ ye dugu in dun tiɲɛbaga fɛnɛ a bɛ sɔrɔ denmisɛn kunda de ka caya ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔba kunda kan mais ne y'a faamu a bala ni sɔn so kɔnɔ sɔn n'o kɛra so garidibaga ye a fɔ dɔ tɛ bɔ suɲɛli lanbadenw. Karim Keita. En tant que le président local de la jeunesse de Sebenikoro, et dès que l'intermédiaire a groupe du dos, commission Mamboulou, donc en Djeraka à Djaraboke. Et on a mis au premier point à la tête l'insécurité dans notre quartier. Parce que Sigida, à tout ce qu'il y a ban, ni Sigida, donc, au Yaglissi qu'on a là, un démission de Taoulou Minkepi, ni Amay, Beba Kalama. Notre maire, qui est le 5e adjoint de la mairie de la commune 4, c'est M. Issa Sidibé. Faut être policier Bali, faut être mairie Bali, à Kabara Kekoumana, ni Dougoure Moka intervention. Anya Yanga mairie Moko, ou Devre, ou Sola, ou Devre Kata, ou Devre le Ouvek, Tomamino Kangataye. Mɔgɔw bɛ wuli u bɛ se maire ma ne ko maire ma n'i bolo bɔ a kana o kɔrɔ de n'i ye nin bila dɔwɛrɛ b'a ɲɔgɔn mɛn u bila ka taa u ka taa fo Kasobon b'a la n'u taara lamara ye u somɔgɔw b'a faamu min don Issa Dunbuya bɛ wuli a bɛ fɔ Issa Dunbuya dugutigi ye ko bonya b'a kan k'a ka taa intervention kɛ non ni Issa sera a kan ka datugu de a bɛ dugutigi datugu de maintenant n'o somɔgɔw y'a dugutigi datugu na sisan intervention na jɔn bɛ intervention kɛ. Donc, insécurité par ka bonya kun tɛ foyi ye ni intervention tɛ. I kɔrɔ nin ye o don Sibirikukaw ye sama bila ka na ko ne k'a fɔ n ka dugukɔnɔdenw ye ko u ka denmisɛn minnu bɛ taa foro la ko Sebenikɔrɔ denmisɛnninw bɛ taa bi u ka sira la ne yɛrɛ kun kɔnɔla funen don n t'a dɔn n b'a lase cogo min na ni an b'o sigi la u nana nin fɛnɛ organiser donc c'est venu à point nommé donc o ye dɔ fɔ ne ka tasi la ne ma nin f'u ye koyi u ni ne kuma jɛni ma donc Sebenikɔrɔ jeunes b'u ka ko kɛta dɔn ne bɛ n waso n'u ye vraiment halisa n b'u encourager. Denmisɛnninw bɛ bɔ u bɛ muru ta u bɛ ɲɔgɔn tigɛ denmisɛnninw bɛ bɔ u bɛ mɔgɔw ka téléphone kurutu la sira la u bɛ fɛn caman kɛ bɛɛ b'a kalama u dɔnnen don u bɛ an bɛɛ senkɔrɔ an yɛrɛ dɔgɔnin n'an denw de don nous sommes dans un pays de droit fɛn tɛ ka bɔ a la minnu bɛ ka tɛmɛ dun o olu tɛ maliden dɔ ye maliden dɔw don senkɔrɔkaw don. N'an ye polisi to yen k'a k'a ka baara kɛ tribunal k'a ka baara kɛ a b'a ye tiɲɛli a bɛ baliya welewele dara yan yanni ka bɔ kuma la k'a fɔ motola pan n'an ye gurupu sɔrɔ a la n'an y'i minɛ i tɛ bila o ci an y'o ko labɛn ka wari min don a musaka la don a bɛ 100,000 bɔ gardiw tun welela commissariat 3 min filɛ olu tun welela a n'a fɛrɛ n'a fɛn bɛɛ an y'a labɛn u bɛ course kɛ don min k'an bɛ t'o yɔrɔ la mɔgɔw bɛ sɔrɔ an yɛrɛ cɛ la minnu y'u informé k'a f'u ye ko bi n'aw bɔra a ta y'a ɲagama ye dépense fɛn fɛn kɛra a don a tiɲɛna mais dépôt fɛnɛ kɛra an m'a mɛn ko a ɲɔgɔn a bɛ ka labɛn donc c'est pour vous dire ne chargé bɛ sécurité la n t'a fɔ k'a nɔgɔ to a la dɛ par rapport à l'insécurité n y'o fɔ commissariat bɛɛ ye ni maa ma minɛna wale jugu la population na n'a minɛna u k'a fɔ n ye n'u y'a fɔ n ye ne bɛ procureur averti à l'avance k'a sɔrɔ a ma kɛ